n'o ye maa miliyɔn caman ye k'aw sigi ka Maliba TV1 ale ka kunnafoni sitelema o waati sɔrɔ ni a waati selen ye ka bɛn bi tɛnɛ ma janvier kalo tile 26 san 2026 ka bɛn ni Mali golomasiri tabaw ka san 65 sɔrɔli san yɛlɛmaseli ɲaga kɔni o baaraw ye min bɛ tali kɛ DIRPA la n'o ye golomasiri tabaw ka kunnafoni yɔrɔ ye olu kɔni ye baarakɛminɛnw sɔrɔ n'o ye kunnafoni kɔni ale baarakɛminɛnw kɔni olu ye min dili ɲaga baaraw kɔni o kɛra ni dumuniba kɔni o labɛnni ye DIRPA maɲɛma colonel major Sulemana Danbele ale kɔni fɛ sibiri tɛmɛnen min kɛra DIRPA yɛrɛ kɔni ale jabala o kɔnɔna na yala k'a fɔ ko ni minɛ kofɔlen kɔni sɔrɔla ka bɔ kɛlɛkuntigi chef état-major des armées ale kɔni o yɔrɔ la min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara DIRPA ale ka wulikajɔ ni baara kɔni nasira fɛ kunnafonidi ko kɔni o siratigɛ la a kɔni musaka bɛ taa se fɔ wari miliyɔn 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔko o sanfɛ ni minɛ kofɔlen tun bɛ tali kɛ telesigilan caméra ka taa se dictaphone na ale ni télé ni radio o studio minɛnw kɔni olu dafalen a bɛ bila donatɛmɛ fanga jamana ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ka dɛmɛ kɔnɔ hakilina kɔnɔ min kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ fama la olu tɔgɔla jabara ni o studio sɔrɔ wa min ye lakana lafasa ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka minisiri o kɔni kɛra sababu ye ni ka to Fama FM ale kumaso o kɔni kunkan bɛna se rayon 25 kunkan fɛn ɲɔgɔnna o bɔɲɔko la a ɲaga baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen seko ni dɔnko ni tabiyako o kɔni ye sira ɲɛnama yaasa ka farafina cɛncɛfuga jamana kɔni olu sɔgɔ ɲɔgɔn na n'o ye AES jamanaw ye o de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ farafina ale ka dɔnniya kɔrɔw o tɔgɔla lajɛ sigiko sabanan baaraw dayɛlɛnna Bamako kafo marabolo kɔnɔ kununko kari n'o bɛnna janvier kalo tile 25 o ma a bɛ maa min ka yamaruya kɔnɔ o ye seko ni dɔnko ni tabiyako ni yɔrɔ salen ko ni dunanjigiso ko ni bololabaarako minisiri Mamu Dafe ale ye ale jɔyɔrɔ fara a ka chef cabinet Saliya Male ale kɔni fɛ ni baara in kɔni labɛnna association faso kanu bulonba olu de fɛ nin bɛ tali kɛ a sigiko sabanan na hakilina kɔni bilala sen kan sigiko fila fɔlɔ kɔfɛ Burkina Faso ale Niger o jamana kan Sénégal maraba jɛkulu ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Macky Sall la ale kɔni makɔnɔnen don Maroko jamana kan bi tɛnɛdon in na janvier kalo ale tile 26 san 2026 tile fila taama kɔni o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ u ka jɛɲɔgɔnya baara o kulu ka tako 15 o baara kɔni olu senfɛ hakilina in bɛna bila minɛ min kɔnɔ o ye jɛɲɔgɔnya ni baaraɲɔgɔnya min bɛ jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini yaasa cogo min na fɛrɛ bɔ sira bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu kɔni sinsin taabolo dɔ kɔni o sira fɛ n'o ye sɔrɔ ko ni kɔkanko ni diɲɛ jɛga baara nasira o min bɛ jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛla la ni taama bɛ ka kɛ waati kɔnɔ waati min ni jamana fila kɔni cɛ fɔlen ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min tɛmɛna Sénégal ale ni Maroko o senkɔrɔba dodobaw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna ka walanba o baaraw kɛnɛ kan min kɛra Maroko jamana o kɔnɔna la an bɛ kunnafoni sentelema kɔni o kuncɛ kokan kibaruya kɔni siratigɛ fɛ Kɔrɔba jamana o kɔni kana na min ye politique tɔn PACI n'o ye Laurent Gbagbo ale ka politique tɔn kɔrɔ ye olu kɔni bɛ fɛ ka nin kura don u ka politique tɔn na ɲina san 2026 o kɔnɔna na ni politique tɔn min yɛrɛ ni a kɔni ma sɔn ka ye jamana ɲamakalata tɛmɛnen na wa min ye wasade kalata min o bɔra ka kɛ kɔsada in na a y'o baara fana kɔni o lagosi u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ n'u ka kɛrɛnkɛrɛnla lajɛ ba fɔlɔ u bɛna o kɔni kɛ mɛ kalo ale nata o kɔnɔna la o kɔni kunnafoni sɔrɔla ka di sibiri tɛmɛnen u ka laseli dɔ o baaraw senfɛ ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni sentelemaw la Maliba TV1 ale jabarani kan